Voilà donc en balma Facebook jama aw be salam alaikum. Aw balma ke ono denke Idriss Martinez koni po kasi aw ka Mediatic TV kono lala. Bi wulaina anya senfa kasi en balma ke doma ale te ma dugone tuguni Mali kono ani Mali ko kan sabula aka chesri faso kola o ma dugu mo shila. Amase nga fo ko mina présenter aw la tuguni parce que Mamindou a RFC ka représenter. Alors ale te ma dugone atoko ko Nuhum Star. Mamindou actuellement abe CNT kon la nous ba fo oluma ko anga député ou parce que olbe député ou non la blala nga jananga do débat kon la comme à nous accoutumer amba ici kanga partenaire fo no aba immobilier jeune mbika so joka dima ka ke ina fo ibe Europe o temene ko fe tap 5 mo mu fane ka dana ta ka da on kan ki to Europe ka warti kana Afrique kon la 2 euros de frais seulement ka damne 1 euro la ka ta c'est 2000 euros ma o hukum kon la amena débat damne débat amena ñiningal chamake Nuhum Star la oti ñiningal mu don a ñiningal nu ado abse ka ke abena ambalmake toronga il n'est pas obligé de répondre à tout donc monsieur Sarr bonsoir. Bonsoir. Alors monsieur Sarr ambe fait qui présente Mediatic TV kanumbaw la ana flebaraw John de monsieur Sarr ire mumbo fasway et puis ibe munde représenter Mali kono la iga ñiningal jaray Idriss ambi fo ka Mediatic la membaga na flebaga bela jelen fo ka do ke amina baru misigi ala ka ni sababa be amina ala ka baru na famay ma ani jamana kono dem bela jelema amina ne to ko nu sa parti mimbe nu ba fama ko Front Africain pour le Développement ñu ñam way bi ami domine ko bi missionte kono ni sharia kalani ke ni barake americain nga projet bado kumbe ko International Republican Institute ka barake cabinet d'avocat kono donc bi ami domine ko bi missionte kono no e Conseil national de la transition no blale no wasablo no la chama chafanga konna la d'accord voilà bah c'était alors monsieur Sarr vraiment il a aux présentations au Jara Yankosbe c'est ça mena do anga ñingalo kono la alors la première question mena mon poser ikuna il y a fo sanki est parti do ñamogoy bon andu ñeba la tuguni on dirait il est activiste fene parce que wakati mina bo akunga nga gen anyaba la il est gleki muye kosbe aw kumbe kare kono la oni feuna Malion donc ko ni wakati na ko politique mo ko desera. Donc la question que j'aimerais poser maintenant à auditeur ou bekan suit ani ERM monsieur Nuhum Sarr est-ce que politiciens ont été bolsan ka tout dugo manteau de l'activisme de quoi fait parce que comme gros bané de politiciens on a ça anya ba la politicien be wuli ou betara activisme ke ou be klaka na fangala bon et donc il keleke na bi ifleni joro do bi bulu mo be faka mun don 600 est-ce que politique mo en bas mais yere ba me fene ka o desera et sonen do mama oh ya no cheflo abenembenga ko frafasia neti activiste d'accord ne ma delka activiste yake ni ko politique ko hakilna ko kungelena iko tableau ka damne 2012 ka se bima fanga mi tombe no e beka fanga ne sola ma fait kabri fanga mi sigi domi munungo ko ni tableau mai non tisi au kera depuis 2013 donc en temps madame ne fanga konnana OK bon ni ko fanga tisi ama fo ki ka wuli ko ka kele ikon be to ki hakil no fo ni décision muntara na kayna mai ibo fo mais kana do kele kono kana ke défiancier au dame na 2017 nous konnala o e sharia sumba yelemali nous ba fama ko constitution ko ka yelema ka soro amake pen kono amake keliya konnala donc ne sorla ma fa munu ko influence juguye anana wuli kan jo kan ko da ko la ni ala ka je o ko sonsorila bon konnana fane anana bon fanga ala tadu abadi wati mi aja abadi mogoma mi aja ngani ala e fanga di madomi kana ki kono ki ka cheya do ala ka son fin do ibi miri shini na shini be bon fanga koro ma chama ma miro la o willa ka fo o banda hirimo chen o bankele o be la gauche la sama ka fo ku ban lebu bon dans sira o yoro la wajibi do ambi wuli bon on n'a plus rien à perdre avec mi avec ode ode nana ni tasuma baye jamana kono kana ni fitne
bon an fana wulila ko ka fanga bila n'i y'a mɛn i b'a fɔ k'i b'a an bɔnɛya nin na k'i bɛ an dahirimɛ tiɲɛ k'i bɛ an lanɔgɔ i bɛ fanga dɔ de la donc an fana wulila k'an jɔ mais ne m'a kɛ activiste kɔnɔ tɔnba dɔ de tun bɛ yen an bɛɛ jɛra ka ɲɔgɔn ye tɔn kɔnɔ politique mɔgɔw nana activistes nana associations nana diinɛ ɲɛmɔgɔw nana bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ ko kelen ye maintenant i ka ɲininkali ko politique mɔgɔw dɛsɛra politique mɔgɔw dɔw dɛsɛra a bɛɛ tɛ parce que n'i ko ko journalistes ma ɲi i bɛ se k'a fɔ journalistes dɔw ma ɲi nka i tɛ se k'a fɔ k'a bɛɛ ma ɲi dɛ journalistes ɲumanw bɛ jamana kɔnɔ donc politique mɔgɔ dɔw dɛsɛra minnu ye mara kɛ ka se bi ma k'a daminɛ ni san 20 san 30 in kɔnɔna la u ye mara kɛ cogo min na an ma lakana kalanko ma ɲɛnabɔ kɛnɛyako ma ɲɛnabɔ foyi ma ɲɛnabɔ o waati kɔnɔna la donc n'i y'a ye faso jama bɛ wuli ko fanga ka bila dɔ wɛrɛ tɛ o basa fanga dɛsɛra de bon ni fanga nana bɔ yen ka bɔ yen cogo la bɛnkan tun tɛ min ye o b'a jira k'a fɔ ko dɔ de dɛsɛra mara bɛ minnu bolo donc politique mɔgɔ dɔw de dɛsɛra a bɛɛ tɛ bon n'i y'a ye politique fɛnɛ lanɔgɔra dɔɔni maa sɛbɛlamaw banna k'u sen don a la basa u y'a kɛ ɲugutɔfɛn ye bon ni y'a kɛ ɲugun ni aw bɛɛ jɛra ka kɛ ɲugutɔfɛn ye maa minnu ni danbe t'u la n'u bannen don u yɛrɛ la ni olu tɛ de an ka na an ka jamana wagandi dayɛlɛ k'a kan k'u ka taa olu de bɛ caya politique kɔnɔ wa olu de bɛ na aw mara donc o de kama anw ma jɛn n'a ye an ko politique jinɛ ko tɛ subaga ko tɛ anw bɛ taa k'a kɛ tiɲɛ kan k'a kɛ hɔrɔnya kan wa an b'o gun de da la an bɛ don min na i ko bi. d'accord munna n y'o kuma fɔ sabula i b'a ye k'a fɔ nin wagati in na politiciens u bɛɛ de kɛlen don sisan activistes ye parce que boulevard o yɛrɛ y'u ka symbole de sisan n'a ɲagamina dɔrɔn u b'a fɔ an ka taa boulevard la an ka taa boulevard la dun o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye de ka taga régime bɛ yen nɔ ka t'o dénoncer ka jamanadenw gɛn ka bila o la pour que o bɛ se ka bɔ yen olu bɛ na nin wagati in na an filɛ wagati min yɛrɛ la ko sisan n ɲɛ b'a la parti politique bɛ k'u fara ɲɔgɔn kan e yɛrɛ ye politique ma ye nka i bɛ gouvernement kɔnɔ nin wagati in na donc i tɛ se ka taa opposition na parce que i ni gouvernement bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n ka faamuyali la alors parti politique tɔw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ fɛ ka fɛn dɔ former ko cadre des partis politiques donc k'u bɛ ka ɲɔgɔnyew kɛ ko transition taabolo bɛ ɲɛ cogo min na a bɛ taa wagati dun kɛra an y'a ye u kun y'u daminɛ bon sisan n bɛ fɛ ka mun dɔn sisan e yɛrɛ ka hakilina ye jumɛn de ye ninnu ka ɲɔgɔn ye in na i ka faamuyali ye jumɛn de y'a la f'u bɛ ka wuli ka taa se fo Diko yɛrɛ ma mun tun ye IBK la bin ni o tun bilala à l'écart sisan olu bɛ ka wuli ka taa se o ma imam de y'olu ka mɔgɔ gɛn n'o ye IBK ye bon maintenant ɲɛ b'a la o mɔgɔ dɔw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ ka tila ka taa o imam kelen fɛ yen donc e yɛrɛ bolo politiquement est-ce que c'est normal wa bon i b'a dɔn i ye cadre kuma min fɔ ko kura tɛ koyi ko kɔrɔ don fanga min tiɲɛna o mɔgɔw de don bon parce que olu bolo ala ma fanga tiɲɛ anw de y'a tiɲɛ donc anw minnu fana bɛ camancɛ fanga la ka an bɛ ka an seko n'a dɔnko kɛ walasa jamanadenw bɛ lafiya cogo min bon u ka laɲini fana tɛ kɛ dɔ wɛrɛ ye a ka ca an bolo ko dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲalen fɛ donc o ko dɔrɔn de don ko wɛrɛ tɛ dɛ mais ne jamanadenw ɲɛ bɛ tiɲɛ na diɲɛma ɲɛ bɛ tiɲɛ na donc u k'u ka réunion kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka revendication kɛ an bɛ bɛɛ jɛ fanga de kɔnɔ nous sommes en démocratie jusqu'à preuve du contraire donc n'u hakilina ye min ye o k'o fɔ nka i ye an ka cɛkɔrɔba fɔ an b'a bonya an b'a fo dan tɛ foli min na ka d'a kan wulikajɔba min kɛra M5 cadre kɔnɔ n'a sen kun t'a la a ka ɲɛ sɔrɔ a tun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ fisiri wale man di ala ye quoi gɛlɛya foyi ma deli ka don ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ nka n bɛna fɛn kelen fɔ maliyɛnw ye bi ne bɛ cɛkɔrɔba min dɔn n'o ye Imam Diko ye a bɛ barina k'a bɛ fara nin maa ninnu kan ko ka taa a fɔ ko ka ko dɔ kɛ jamana kɔnɔ a bɛ bari ne la parce que ne b'a dɔn jamana kanu b'a nin na cogo min na ne b'a dɔn camancɛ fanga ye a y'a laɲini cogo min na ne b'a dɔn a bɛ ka dɛmɛ don ji jukɔrɔ camancɛ fanga ye ka se hukumu min na ne b'a dɔn mais min bɛ fɔ réseau kan min bɛ fɔ radio la o ko tɛ dɛ min bɛ ka kɛ tiɲɛ kan ne Nusar b'o dɔn donc vraiment ninnu kɔni wulila u bɛ yala yala u bɛ taa k'u bɛ taa diinɛ mɔgɔw fɛ yen u bɛ se
politique mɔgɔ dɔ la bɛɛ lajɛlen ma ka essayer ka plateforme bɛɛ ka droit de don ka plateforme sigi mu ka hakɛ don mais k'a fɔ ko i bɛ plateforme sigi ka na ko ka camancɛ fanga min dynamique min n'o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ yɛrɛ n'a ka danbe n'a ka kelenya segin a ma k'i b'o tiɲɛ bon a bɛ ni maliyɛnw cɛ mais anw kɔni bolo jamana mago t'o la bi basi tɛ alors monsieur Sarr an bɛ fɛ ka mun dɔn sisan aw ye IBK gɛn ko IBK dɛsɛra il y avait beaucoup de problèmes que vous avez soulignés au temps de IBK notamment vie chère ninnu wagati ninnu corruption a bɛ fɛn caman dénoncé nka mɔgɔw ko nin wagati in na ko kelenw bɛ sen na toujours ko mɔgɔw bɛ ka minɛ u tɛ ka juger ko justice ko kiiri tɛ ka k'a ɲɛma parce que mɔgɔw bɛ ka minɛ dossiers bɛ ka b'u kan u bɛ taa datugu yen nɔ jugement ko kuma t'a la dɔw bɛ minɛ olu bɛ tila ka bila notamment i n'a fɔ Bakari Togola ninnu bon kumaw cayalen don an bɛ fɛ k'a dɔn sisan IBK ka temps ani sisan temps monsieur Sarr bɛ se k'a fɔ anw ye mun de falenna quoi n'a sɔrɔ ni bɛ se k'o fɔ an ye. Bon moi je crois que o jaabi bɛ maliyɛnw bolo. Kunu an kɔrɔ don koyi kuna sini tɛ dɛ kunu an kɔrɔ don. D'accord. An ka secteur ta kelen kelen. Kunu lakanako. An ka kan kun bɛ ci. Ka sɔrɔsiw ni karaba. Kunu an kɔrɔ repli tactique o de kun bɛ kɛ. Sɔrɔsi bɛ taa ka maramafɛn to jugu bolo. E m'a fama k'a mɛn ko kan dɔ cira i famana k'a mɛn kɛnɛkan ko don c'est à dire kuma min bɛ fɔ o tɛ kɛnɛkan ko don maliyɛnw ɲɛ b'a la kunu marabaga kɔrɔ n'o ye faransi o tun bɛ yan k'anw b'a la Kati o tɛ yan bi an ɲɛ bɛ an ka sɔrɔsiw wolomasiri tabaw kɛmɛ k'u jɔ n'an ka kanw n'an ka sécurité mais o kɔrɔ tɛ ko sécurité ɲɛna fan bɛɛ fɛ il y a pas de risque zéro Turquie tɛ jamanaba dɔ ye n ko attentat kɛra yen o don an kɔrɔ Amérique ma gosi Amérique tɛ première puissance ya donc n'a ye lakana ta ka lajɛ an ka wolomasiri tabagaw k'u lafarinya ka minɛn san ka d'u ma ka u moral remonter nin camancɛ fanga ye min kɛ m'a fɔ a ma deli ka kɛ dɛ nka nin san 20 in kɔnɔ anw m'a ɲɔgɔn ye tiɲɛ kɔnɔ bɛɛ ɲɛ t'a la n ko kunu fanga kɔrɔ ko an gosira ko nous avons été floués ne m'a fɔ c'était le président de la commission de défense ko Mali nafolo bɔra ko ka taa minɛn san ko on a été floués k'an gosira jamana ɲɛmɔgɔw ko kunu ko nos avions sont cloués au sol nos hélicoptères sont cloués au sol faute de maintenance mais aw y'a mɛn bi ko hélicoptère kelen cloué au sol u ye minnu cloué nka y'a bɛɛ lawuli bi an bɛ don min na i ko bi l'armée malienne intervient sur le territoire burkinabé an bɛ don min na i ko bi Mali ka pankuru bɛ wuli ka taa jugu punte fo Burkina jamana kan ka dɛmɛ don Burkina ye maliyɛnw bɛ k'o kɛ bi donc n'a ye lakana ko ta bi a tɛ ani kunu cɛ i ye vie chère ko kuma fɔ an ka don a kɔnɔ anw ko an bɛ k'an yɛrɛ ye an bɛ k'an yɛrɛ ta ye an b'an yɛrɛ ta maa t'i to jamana kɔ kan k'a fɔ ko Idriss Martinez ka kɛ ministre ye jamana wɛrɛ ɲɛmɔgɔ ta taa ka jamana kɔnɔ k'a fɔ ko Chaka ka bila nin yɔrɔ in na ko nin marché ka di karisa ma an ko désormais maliyɛnw mana min fɔ a bɛ kɛ ten Mali ɲɛmɔgɔw mana min fɔ a bɛ kɛ ten de bon an y'o sira min ta o ye ko kura de ye o ma diya marabaga kɔrɔ ye o ma diya maa dɔw ye u ye gɛrɛntɛ ta k'a bin an kan n'o b'a fɔ a ma ko embargo kalo 6 ko k'an kɔngɔ ko k'an minɔgɔ fo walasa camancɛ fanga min bɛ sen na o bɛ se ka dafiri cogo min maliyɛnw ni bɛ tɔɔrɔ cogo min u bɛ bɔ k'o dafiri nka olu tɛ Mali dɔn nous sommes le peuple des grands empires nous sommes le peuple qui a donné naissance au plus grand royaume maliyɛnw bɔra le 14 janvier k'a jir'u la k'a fɔ kɔngɔ tɛ dɛ minɔgɔ tɛ dɛ a ye fiɲɛ lajɔ fiɲɛ tigɛ anw bɛ camancɛ fanga in kɔ
bon o embargo jugu min nana o don a kalo wɔɔrɔ in dɔrɔn tɛ o a conséquence de ka bon di embargo yɛrɛ bon ni ne tiɲɛ kan ka fɔ maliyɛnw ɲɛna nous sommes dans les conséquences de l'embargo parce que a bɛ komi usine machine mana démarrer nka machine mana jɔ yan'a ka wuli k'a ka vitesse de croisière sɔrɔ a bɛ tibitaba dɔɔni kɛ donc je crois que an b'o de kɔnɔ effort bɛɛ lajɛlen b'a la ka kɛ walasa dette intérieure n'o ye jamana nafolo juru minnu bɛ état la jamana kɔnɔ opérateur ka o bɛ sara cogo min walasa nafolo bɛ circuler cogo min an b'o fana kɔnɔna na kɛlɛjugu binna Ukraine ni Russie o kɛlɛjugu min binna sans oublier ko n'i ye taji ko lajɛ an ka taji fanba bɛ bɔ Russie la de Afrique bɛɛ taji 90% du carburant consommé en Afrique vient de Russie. Oui. Européens ont sanctions bi Russie kan. Russie ka bateau ba minnu bɛ o transporter o interdilen don trader ba minnu bɛ yen nɔ n'o ye trafigura ni fɛn ninnu ye u tɛ se ka taji transporter tugun ka na parce que n'u y'a kɛ Américains b'u ka comptes saisi Européens b'u ka comptes saisi o gɛrɛntɛba bɛ yen nɔ jamana kan. Maintenant o bɛ yen nɔ tugun min ye baloko waati ye engrais ko gɛlɛyara ɲina an kana ɲɔgɔn nɛgɛ koyi hali Europe a gɛlɛyara hali Europe a gɛlɛya yan bon an ka maa dɔw minnu bɛ engrais ko kunna olu fana caman ye maaw jɔ jɔyɔrɔ la u ye jamana curu o fana tiɲɛ bɛ yen nɔ minisiri dɔw bɛ yen o m'u jɔ jɔyɔrɔ la engrais ko la mais mun na interpellé ou interpellé vraiment commission doro ye ministre wele ka engrais jagokɛla bɛɛ lajɛlen wele CNT kɔnɔ ka f'u ɲɛna tasa da yir'u la an ye tasa da yir'u la donc o gɛlɛyaw bɛ yen mais k'a fɔ ko gɛlɛya bɛna to yen badabada o fana tɛ tiɲɛ o parce que an sigilen tɛ wulikajɔw bɛ sen na walasa maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min n bɛna kuma kelen fɔ kunun taxi tun bɛ sɔrɔ pétrole la état bɛ gouvernement bɛ taxi mun ta impôt douane kɔnɔ bon bi Mali gouvernement jɛra o 90% kɔ bon e b'a dɔn e ye maa kalannen ye état sɔrɔ wɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ tɛ état la ni douane ni impôt tɛ o taxi ani impôt wali Europe bon ni o taxi tɛ ka sɔrɔ o fanba dɔ tun ye carburant ye état jɛra o fanba kɔ nka wolomasiri tabagaw b'a la ka sara fonctionnaires b'a la ka sara avion minnu bɛ ka pan carburant b'a la ka k'u la nanzaraw b'a fɔ min ma ko les charges incompressibles de l'état u b'a la ka kɛ o kɔrɔ ye ko dunko jugu tɛ yen o kɔrɔ ye ko nafolo min bɛ yen nɔ a b'a la ka baara a baara cogo la hali n'a sɔrɔ fiɲɛ bɛ yɔrɔ dɔw la parce que maaninfinko a bɛɛ tɛ dafa a bɛɛ dafalen don ala kelen pe de la. C'est vrai. Voilà. D'accord. Alors monsieur Sarr sisan an bɛna le ni PM ka ko ye an y'a ye k'a fɔ wagati kɛra monsieur Sarr tun bɛ bɔ PM kama kojugu n'o ye Choguel Kogala Mayiga ye bon e ye homme politique ye ale ye homme politique ye an bɛ se ka personne ko e bɛ gouvernement na en tant que membre du CNT bon pas gouvernement o ye lapsus ye i bɛ CNT kɔnɔna la donc i bɛ majorité kɔnɔna mais an nana ye k'a fɔ PM sigira Asimi de fɛ a bɛ Asimi ka baara la mais e bɛ PM gosi nka i tɛ se Asimi ma a dun bɛ ka Asimi de ka baara kɛ donc monsieur Sarr an bɛ fɛ k'a dɔn sisan qu'est-ce qui va pas réellement entre vous et le PM Mayiga et puis munna e b'ale gosi ale dun bɛ i bɛ Asimi ka baara la mais e tɛ se Asimi ma mɔgɔw ko k'o ɲininkali k'i la. Bon ninnu kɔni ye kabako kumaw de ye dɔrɔn barisa ne kɔrɔkɛ Choguel halisa an bɛ dugawu kɛ ala ka fari lafiya baara daminɛli min kɛ halisa ala ka a ɲɛ a bolo ala ka cɛsiri halisa ala k'o di an n'a a ma. Amina. Maintenant mɔgɔw ka c'est à dire mɔgɔw ma bɛɛ jɛ fanga faamu n'o ye démocratie ye. A walawala an k'a faamu. Démocratie ni mɔgɔ bɛ parlement kɔnɔ jɔyɔrɔ dɔ de b'i la i kana kɛ n sɔnna bɛɛ ma ye maa dɔw kan ka wuli ka bagabagaliw kɛ ka a jira k'a fɔ a nin ma ɲi
walasa ka dɔn k'a fɔ ko dɔw kɔni bɛ yen. Mais sauf que nous avons une démocratie comme ça. Non, on a démocratie parce que ça sera de faire la démocratie. Moi, il y a un régime normal, mais si ça sera de faire non, ça dit. En tant que membre du CNT, on m'a élu, on m'a nommé. Oui. Donc on ne peut pas parler de démocratie. Parce que l'élection, c'est à Kawati. Au Dekama, à fort. Mais les principes de la constitution, constitution démocratique, constitution Maboyo. Constitution Mimé. C'est une constitution démocratique. Oui, mais aux constitutions clés de Congo, le coup d'État est un crime imprescriptible. Oui, aux constitutions est fort. Mais coup d'État, si tu as un sans faire, Kewale d'or de Benanao. Idriss, et Fangata, de Maradon Djeraka Adima, en Benaka, ko Sanduru, ko Sanduru, ko Famta Karatake. O Mampuchunga bo sans faire. O de ni minge Sanduru kono na ma di anyambi fale. Mais e sigaka. E mana fale e bita cour constitutionnelle la ko ke état a tout état là. Bon, on croit que jamana mne joya là. Gregu go vox populi vox dei, la voix du peuple et la voix de Dieu. Donc o la charia côté emblé constitution côté emblé ami bo boulevard la ka foki kabla. Bon, na mbora ki kabla armée bina parachevé. C'est naturel. Donc oui, mais est-ce que la constitution faut monsieur Saribia Ketouré et constitution faut sans Kobega Lawalia au constitution qu'on a article 4 là que la liberté de pensée et d'opinion est un droit fondamental. Mais bien sûr. Bon maintenant en plein ouatimna ekobi communication à sens unique parce que moi ni ga haklina tete en général il peut être politiquement n'incanté mo kirkara mais politiquement il peut être à soit nous be exil là ou bien bekele no ki damne parce que les gens ont peur de parler. Billahi. Et confrère de Manano comment il s'appelle déjà, rappelle-moi son nom là. Lequel? Moutme CNT là ne fouya labo. Fouya remercier ne ça les 10 là Kaujim. Ah d'accord. Kaujim il y a ko article ndo bolodi ko manadro ko bimine. Bon oui, il y a le voilà. Donc maintenant on peut dire que vraiment démocratie a man non quoi. Non, il m'a dit il y a une démocratie quand même démocratie là c'est dans quelle démocratie où les gens ont peur de parler. Non mais même fier les gens n'ont pas peur de parler. Les gens n'ont pratiquement rien à dire de vous. Je crois que tu as comment la dongo cadre à la conférence de presse que comment tu m'en fort. Mais ils sont pas inquiétés. D'accord. Encore que pour le comment la dongo ils sont pas inquiétés. On croit que Babaru beaucoup. Bon, à quoi tentative d'enlèvement, est-ce qu'on vit jamana kono? Enlèvement de dos, mais anti-tentative d'enlèvement donné, on enlèvera de haut. Mais tentative, comme vous m'amenez, donc vraiment au coup, je crois que je suis avec enquête au coup. Donc, on croit que Babaru beaucoup a hakil na fo mais ma doya ma lagushi ani ka galunda jamana la ka galunda jamana nyemoko la o de konindo justice be o de kama d'accord mais ne ma mayi ko fanga willa ka fo ko fo ke e ka meneke ka boli o te o make o mais c'est la justice il faut que munu be jamana ko ka o manadara de do ni ka mandate a fɔra k'i ye jamana baara kɛ waati dɔ la i nɔ minɛ na ko dɔ la k'i ka na k'a k'a ɲɛfɔ kɛlɛ tɛ koyi k'i ka na an k'a ɲɛfɔ bon e ko k'e dalen tɛ ko la k'e ti na k'e bɛ to jamana kɔ kan o fana y'i ka hakɛ dɔ ye n'i y'a kɛ ten basi fana t'a la maintenant moi je vois pas c'est-à-dire sans sûreté o ti tiɲɛ. Revenons avec la question par rapport au premier ministre Choguel Kogala Maïga. Parce que Anya est à l'Assemblée comme là, qui a noté dans ma 3 sur 10. Non, ne m'a noté dit. Mais là, on dit. Non, mais ça dit, oui, comment on est allé Goïta interviewer, notamment il y a 3 fois 600. Amadou Goïta. Allez, ko albe c'est qui a noté dit, 3 sur 20, 3 sur 10, 10 sur 20, 6 sur 20. Donc maintenant, on note quoi il est ma diaborami. Bon, il va donc, ça dit, moi, je vais interpréter. Ne m'a dit qu'à noté dit. Et kalo saba gouvernement bɛ sɛbɛn dɔ bila ka na CNT la baara kɛra ka se hakɛ min ma n bɛ k'a ɲɛfɔ de nin y'a ɲɛfɔli de c'est-à-dire baara hakɛ o sera donc sɛbɛn dɔ nana yanni interprétation cɛ k'a jira k'a fɔ kɛmɛ sarada la 30 de sera ka kɛ. Bon, ne o de ta n ko kɛmɛ sarada la ni 30 do n'a y'a kɛ 10 sarada ye a bɛ kɛ 3 ye. Bon, e maa kalannen e kɔni b'o ɲɛdɔn donc o dɔrɔn de don juguya kuma tɛ
lagosi kuma tɛ lebu kuma tɛ ne kɔrɔkɛ Choguel baasi foyi tɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ baasi foyi tɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ b'o dɔ tigitigi wa n bɛna kuma kelen f'i ye min yɛrɛ bɛ bonya hakili ma ni Mali kɔnɔ jeune 3 bɛ yen Choguel dalen don minnu na dalen don la a b'a dɔn u bɛ tiɲɛ kan u bɛ baara kɛ tiɲɛ kan ne b'a la parce que an jɛra kunun a bɛ n taabolo dɔn i b'a ye politiki kɔnɔ jogo dɔ bɛ ne la wa ne t'o bila mɔgɔ si ye ne tɛ n dogo ka ko kɛ quoi ne b'i lajɛ de panparanpa ɲɛ kan ni ne ma sɔn ko in ma ne b'a fɔ ne ma sɔn a ma quoi ne bɛ tiɲɛ de c'est à dire ne cogo de bɛ ne lafiya o de ye politiki yɛrɛ diya ne ye ne tɛ complot kɛ ne tɛ namara kɛ. Alors monsieur Sarr an y'a ye k'a fɔ wagati kɛra premier ministre tun bilala ko repos forcé alors repos forcé in na an ye mɔgɔ caman ka kuma mɛn dɔw b'a tɛnɛ na tuguni hali ne caman ne yɛrɛ tun y'a fɔ parce que sin bɛɛ tun y'o yira quoi n ye grand frère Arasibachi yɛrɛ ka émission lajɛ kunusoro a ye analyse dɔw bɔ ka na n'a ye tout k'a bɛɛ prouver cogo min na a tun tɛnɛ na wa mun na fɛnɛ u nana n'a ye maintenant an y'a ye a nana les hommes politiques sont en train de dire que ou tɛ Choguel fɛ ko kana ni premier ministre neutre d'abord i bɛ se k'a fɔ an ye c'est quoi un premier ministre neutre et puis pourquoi les politiciens ne veulent pas de Choguel comme premier ministre ni bɛ se k'o dɔɔni fɔ an ye quoi. Bon i b'a dɔn olu yɛrɛ tu n'as pas besoin ka taa école politique la pour que k'o faamu c'est-à-dire a fɔra de b'a daminɛ Choguel ye parti politique ɲɛmɔgɔ ye ne ye parti politique ɲɛmɔgɔ ye Amadu Koyita ye parti politique ɲɛmɔgɔ ye bon ni dun ye parti politique ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ k'i bɛna bila mara ɲɛmɔgɔya kunna parti politique tɔw bɛ futeni o dɔrɔn de don n'a fɔra k'aw de kan ka élection voilà u bɛ futeni dɔɔni c'est de bonne guerre c'est normal mais moi je crois que jamana sera yɔrɔ min na bi an ka bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ quoi i y'a faamu parce que fɛn dɔ bɛ mɔgɔ la i ta tɛ sini ye b'a ala de b'o dɔn anw ka jamana in sɛgɛnna jamana degunna jugu binna jamana kan diɲɛma fan dɔ bɛ jamana contre la bon waati dɔ sera an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma karisa ye Choguel ye karisa ye Koyita ye karisa ye nin ye an ka b'o kɔnɔ an jɛlen don fɛn min na o tɔgɔ ko Mali an k'o Mali bɔ yen fɔlɔ an k'o Mali ta fɔlɔ k'o ye n ko o kana dafiri n'an y'o kɛ politique kɛlɛ waati bɛ na donc c'est pourquoi moi je crois que waati dɔ sera an ka bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ an ka bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ donc je crois que c'est des querelles politiques depuis bon a kɛlɛ ma daminɛ bi depuis kunun kɛlɛw don bon je crois que jamana mago t'o la bi dɛ donc ne ka hakilina ye min ye o yɔrɔ la o ye de an ka bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ an ka kɛ jamana ko ye. Basi tɛ revenons maintenant à l'affaire des 46 ou 49 militaires ivoiriens parce que 49 tun don sisan a kɛra 46 ye alors an y'a ye k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw ye communiqué dɔ kɛ communiqué min kɔnɔna la u ko d'ici le 1er janvier n'u ma bila ko sanction wɛrɛ bɛ nalen i dun notamment émission daminɛ la i tun y'a yira comme quoi ko sanction an b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ nin wagati in na ça veut dire que sanction kuraw kan ka na dans les jours à venir e yɛrɛ bolo solution jumɛn de bɛ nin affaire des 46 militaires in na en tant que homme politique en tant que membre du CNT et bolo est-ce que ni 46 militaires ivoiriens a ma se blalier ou ka taga an ka ni affaire blatin ou bien selon vous ni ko kan ka continuer an ka sama fo CEDEAO kana ni sanction wɛrɛ bon ça dit Idriss ni ko in ta k'a lajɛ mun de kɛra mun kɛra seli dugusɛjɛ b'a dɔn ni seliba don maaw bɛ sogoko ni foliko la effectivement vigilance ma bon kosɛbɛ jamana wɛrɛ marifatigiw nana an ta kalama a ma fɔ an ye a ma sudanna ka na cun an ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ a ma fɔ maa si ye maa si t'a kalama force spéciale don maramafɛn jugu b'u bolo Idriss n'anw ka polisiw tun b'u minɛ aéroport la a bɛ se ka kɛ an bɛ kuma min na bi an tɛ ko la dɛ u nana minɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye weleli kɛ Abidjan ko a dɔw sera an ma yan ni marifa jugu ye u b'an bolo aw b'u dɔn wa u ko k'u t'u dɔn u y'o fɔlɔ de fɔ k'olu t'a dɔn maa sugu minnu don k'olu t'u kalama donc ko
olu b'a ɲɛɲini ka sɔrɔ ka segin an ma ka kuma an fɛ fo bi u ma weleli kɛ ministre de la défense ye Côte d'Ivoire ministre de la défense jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ wele fo bi bon n ko bon vraiment u kɔni bɛ yan bon anw comme aw t'a ɲɛdɔn anw b'a di sariya ma sariya mɔgɔw b'a sɛgɛsɛgɛ mais Idriss bɛ kuma dɔ f'i ye mɔgɔ ninnu est ce que ivoirien don wa a fɔra ko nationalité caman kɔni b'a la parce que dɔw b'u la u ti ivoire kan foyi mɛn u ti tubabukan mɛn u ti bete mɛn u ti bawule mɛn u bɛ anglais dɔrɔn de fɔ bon o kɔni ye fɛn ye u b'a yira k'a fɔ ko fɛn bɛ ji la min ka girin ni banba ye c'est vrai wa n'i y'u ɲininka fɛnɛ k'u nana mun na ko olu nana mission secret dɔ la mission secret ye jumɛn ye anw fagali de kun don wa anw ka jamana cili de kun don wa bon u bɛna u nana don min o tile 3 an ka kati kan attaquera malheureuse coïncidence peut-être donc k'a fɔ ko ninnu ye mercenaires ye siga t'a la k'a fɔ k'u nana tiɲɛni dɔ kama siga t'a la nka Mali de bɛ sabali parce que Côte d'Ivoire n'i ye Côte d'Ivoire ni Mali ta k'a lajɛ lien ba b'a ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛn 4 millions 3 ɲɔgɔnna bɛ Côte d'Ivoire bon Alassane min bɛ fanga la yen ale ka sira tɛ nin sɔrɔ sini na o mago t'o la o il a besoin juste de ça pour entretenir la crise ale ka sira t'u la u sara o balola Alassane Dramane Ouattara ka sira t'u la parce que anw b'a dɔn mɔgɔ sugu min y'ale ye donc an bɛ jɛ ka Fasimi de deli k'an ka justice ka lajɛ sariya kɔnɔ cogo min nin ko in bɛ ban diplomatiquement ni dialogue kɔnɔ cogo min walasa an bɛ bɔ nin kɔnɔ k'an ɲɛsin faso baara ma donc je crois que o baaraw bɛ sen na Togo président ye caman kɛ fo justice yɛrɛ ye muso 3 bila ka taa donc vraiment je crois que très prochainement bɛɛ minɛ mais CEDEAO ye ko in ta cogo min bagabagali tɛ ko dilan diɲɛ kɔnɔ sa nous sommes au 21e siècle e bɔra k'anw sanctionner sisan e nana ko n'an ma nin kɛ n b'aw sanctionner tuguni bon yɔrɔ kɔni i bɛ fɛ k'an fɛn i bɛ siran fɛn ye i tɛ fɛn min dɔn de donc anw bolo a ma se o la CEDEAO ka halisa ka dialogue maintenir ni Côte d'Ivoire ani Mali ye walasa nin ko in bɛ kɛ ko ye ko min n'an bɛɛ bɛ a bila passé kɔnɔ cogo min je pense que a kan k'o de kɛ mais ka wuli k'i bɛ bagabagali kɛ bon ko sanpɛrɛn ka lamɔden tɛ sera marifa ci kan ye parce que sera marifa ci kan ye alors monsieur Sarr sisan an bɛna i yɛrɛ confrère dɔ la n'o ye Ben le Cerveau ye Ben le Cerveau notamment la semaine surpassée a bɔra ni kibaruya dɔ ye kibaruya min n'a ye maliyɛnw degun kosɛbɛ kibaruya in ye jumɛn ye ko an ka président Assimi Goïta ko dɔ bɛna fara a ka sara kan ou bien ko n t'a dɔn ko dɔ bɛna fara a ka caisse noire kan bɔ histoire in aw de b'a ɲɛdɔn ni ɲɔgɔn cɛ parce que aw de CNT mɔgɔw ye an y'a ye o confrère wɛrɛ bɔra n'o ye kɔrɔbɔrɔkɛ in Mayiga Jɛmani a tɔgɔ filɛ ka bɔ n kɔnɔ a balimakɛ a tɔgɔ de bɔra n kɔnɔ dɔɔnin quoi Amadou Mayiga voilà Amadou Mayiga o bɔra o ko Ben yɛrɛ tɛ taa CNT ko la yɛrɛ donc Ben fana tilala ka bɔ ka répliquer ko ale ye mun fɔ jan'a k'o jaabi k'a bɛ k'a fɔ ale tɛ taa CNT la ko a bɛ tan a bɛ tan n bɛ fɛ ka mun dɔn sisan i ye parti ɲɛmɔgɔ ye an ka CNT membre ko yɛrɛ bɛɛ bila sisan Ben ye kuma min fɔ est-ce qu'il bɛ se k'a walawala anw maliyɛnw ye an ka faamuyali kɛ parce que an ma foyi faamu nous on est perdu ye parce que an ɲɛ bɛ kan 2 de la sans CNT kɔnɔ kan min ni kelen bɛ yen nɔ o bɛ ka kow dénoncer kelen bɛ yen nɔ o bɛ ka na défendre kɛ donc ni wari ko in ka dɔ fara Assimi ka sara kan a ko nana cogo di mun de bɛna kɛ wari in na wa fɛnɛ Ben ka ko a bɛ taa a tɛ taa e yɛrɛ fɛnɛ CNT ma ye donc maintenant a ko bɛ cogo di est-ce qu'il bɛ se ka maliyɛnw édifier dɔɔnin bon tu sais que ka kuma mɔgɔ wɛrɛw kan o man di ne ye diɲɛ kɔnɔ moi j'aime pas parler des gens on dit les grands hommes parlent les grandes choses des grands événements mais on parle pas des gens min ye budget ko kuma ye kuma caman fɔra ko CNT dɔ farala CNT budget kan tiɲɛ don dɔɔnin farala kan o ye jamana taabolo ye jama dɔ farala CNT kan mɔgɔ 28 ani 6 farala CNT kan wajibi don musaka min tun bɛ se ka mɔgɔ 121 ta n'i ye dɔ fara kan wajibi don dɔɔnin bɛ fara
D'accord. Il y a quelque chose qui est il y a est-ce que c'était nécessaire parce que era la sans ko lutara ko do fara la budget kan notamment ben ga kele ko yodi ko c'était vraiment pas la peine. Donc maintenant Mali be gele akono c'est-à-dire munu be fanga la notamment aw ça va chez vous mais Malien do me couler la donne parce que vraiment ça va pas ango tien fo nyoy na maintenant est-ce que ni mwan woro c'était la peine ou parce que do fara la budget kan est-ce que c'était bon ça dit on me c'est un plan ben la folo lu kan apport na ke jume il va donc au fond dont il bien quoi. Assisi bi ke domi au fond dont tu es au domi. D'accord. Charti bi élément domi au fond dont tu es au fond domi pas. Donc assise de koko mo mo kan woro. Assise koko ka do fraka. Charti nana élément ka do fraka parce que ça dit il va dans politique namara ne tanya do. Politique mo nu chama on est présent si misigira. U chama nga laini kera ko a ko lu be fe ku yere ye ko ngono ko sebe ko sente ka daile u chama nga laini kero wa sente daile li ko mogo muga ani woro de tumnata nga ma bakele ni ko de tara laini ha awo mogo muga woro mais sebe bakele ni ko de sebe bakele ani ko o de déposera tiena. Bon ni ma bakele utara fengini ala ma bedu ala ma do abe gaskela ala do ma muga ani woro gaskela bon wajibi kumai mais kuma chama be kono genga bon nyoka ti nyofale gba ya fama kuma chama abi kono genga bon nyoka ti nyofale anga nyofale kuma fo bon no kera wajibi do dobi fara musaka ka min farla musaka ko ati milliard kelembo atabo 800 et quelques millions de farlaka c'est l'évolution normale des choses avec matchman forao ma folie ni ma tien o tikelele mi présidentiel do farlaka ni willa ki joga kulubale ba clôture bado ba kulubabio ka présidentiel la kori pour des dispositions sécuritaires la sécurité n'a pas de prix mais elle a un coût. Bah fora ko ka clôture babela ya kuluba ka disposition sécuritaire uta ni doma fara uka do fragmenega donc c'est important que mais ni ma famu ibi wuli bi sa yero la ka ni ga famu ka nyefo jamana do fana ga droit do donc c'est pour vous dire que musaka ko jamana kono kuma manne ko sebe car sabe ni soro car sate ni soro ni men condition na ni ten condition na jombe ni daga ni ala ye min wa mi do mi obostro o ko soro mais akana do angana do amusaka ko kono karsa mengo kunu yani angana on blalendo assemblée min nola ambala ka bara min ke mo bara kelen la nanta ere mayinu tay basa assemblée ma koro do bi o ko ka be ala uda ko bara min kera sente fe assemblée joro la ko assemblée ma del ka ke jamana kono lu kelen afo asaril bi balole jara suba bi balole Mamadou Hawa gasama bi balole akeru bayena ubay ulde afo ko basa lu nyeme barala chukobi bon assemblée o budget ma del ka jigi milliard temps ani woro duma on bla la famine nola no assemblée ambala ka barak ubala ka barak keleminga on bolo ka on ta reka chanu tay oluka budget ku milliard temps ani woronin ko o ye min sɛbɛnni rallonge côté rek ma bɛɛ kun bɛ rallonge dɔw minɛ tuguni budget yɛrɛ kun bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo milliard mugan na bon CNT bi 12 milliards de 11 milliards 12 milliards 13 milliards donc ça dit Mali nafolo ko a hami b'anw na ne b'a dɔn a hami b'anw na. D'accord. Parce que Maliens ye degun min kun ni camancɛ fanga in kɔnɔ embargo ko kun ka conséquence kun o sara t'anw bolo maa o maa i ko Maliens ka nafolo ɲagami ala bɛ ko yiri la dɛ. D'accord. Bon an ɲɛ b'a la débat bɛ radio sow la dɔw ko CNT kɔnɔ k'a votera ko bɛɛ y'i bolo kɔrɔ tan ko y a eu 0 abstention. Bon ɲɛ bɛ l'autre jour notamment Moussa Diarra n'a bɛ yɛrɛ wolo la ale tun bɛ ka explication dɔ di u ka groupe kɔnɔna la. Non, ko a pas voté follow. Ko taro ko a expliqué tout de la mais j'ai pas trop bien compris vu que on était à système qu'on là. On me fait ka don 600. A budget ko
est-ce que réellement a voté à l'Assemblée, à la CNT qu'on l'a là, n'a passé là, on va faire quoi de donc quoi? Le budget passera, à votera, le budget qu'on a adopté. Parce que moi, le budget, c'est un budget programme. Voter Kourouba Kelente, quoi. Programme de l'État. Effectivement. Donc, nous expliquer. Voilà, ni programme, nana. Parce qu'il faut un ministère qui programme, ni ministère de la justice au programme, il va faire un général en sonama. Ni ministère au programme, ni un général en sonama. Ni taille, ni ma sonama. Donc, ce qui fait que il veut dire qu'à voter ministère de la budget, il veut dire qu'il va voter ministère de la budget parce que est bolo compta là, ou bien à Kacha, ou bien à Main. Donc je crois que voter nous me quitte. Mais à ce moment-là, je suppose que vous votez. Bon, moi, je vais combien ou a voté. Tout le monde. Moi, je vais combien. On sait que d'autres compter. Mais moi, combien, salle kono. Il s'est un budget ou, il présente budget ou, il Cour suprême budget ou fin. Mauma Kumbe, après c'est un budget wati do bora do ti, après que présidence budget voté wati do bora do ti, mais Mauma Kumbe sal kono adon, Mokoshima abstention ke, Mauma Kumbe sal kono adon, Mokoshima abstention ke. D'accord. Après que voté wati do bora katanya na do kunte, olu ka voté ti tabala quoi, olu ati se ka parce que nous ti, il se ka don nous votera pour ou votera contre quoi. Ça c'est vrai. D'accord. Maintenant amena ma consunya donné pour que mission ngana djenya amena en tant que homme politique anya e do be ka asimi préparer ku be fa ke candidat kuma tiara notamment kawji mi rectu aka acerté ke kolti foi kama ka ademe grand frère Fomba fene a passé la plateau sans faire ale fene a ira comme quoi olu kon be asimi ko fo habu donc maintenant me fait ka don 600 au cas où ni anana fo ka ba présenter avec candidat vous en tant que homme politique vous êtes pour ou bien vous êtes contre? Il va y avoir un candidat pour la 600, maman fort. Et ni comment le fort, aime moi chamantoro. Moi t'es du boulot quoi. Asemini maman c'est la café quand candidat au moi t'es. Ne pas asemini donc. Ambi dominer copie. Ama kuma ira mo shi. A hamiti dore maliko. La kana bina maliko no chukumi. Chama je fanga kumbe che here la chukumi. Ne pas asemini donc. D'accord. Mais ma do bi wuli parce que olu bolo ko asimina général nous ko mo do outil ou man kalan quoi mais c'est des officiers supérieurs. Les gens pensent que ces gens là c'est des officiers supérieurs. Ouais. On ne devient pas officier supérieur comme ça. C'est vrai. Donc mais donc fana ka jago yodi wuli a karsabina kande kasekande we se opérateur ko ma a ambeka kasare demain itini ngai donc ka barado mais ne be min kon don chini tere bi asiminga hamina ko ti foye kama che fanga be nya chugumi akumbe che hera la chugumi la kana be na chugumi malde me hera so chugumi ambi domina ko bi anaje no bela jelo ko hamina ko yodi ni do wara fori ni mo wara do wara fo o ya ta wi alors le PM ni wakati na asigna kana amina ici ça ni prochaines élections nana est-ce qu'elle se qui présenter wa au cas où na présenter bibi na dana ba le kan doni parce que afine ko kadi mo be ka fo no atra discours ke vive shogel vive la transition mais est-ce que charti mumbe ni obe ka barake nay obe à Yamaria en tant que premier ministre Kabo par exemple 4 mois comme président à 4 mois c'est il démissionné ka claque na tukuni kana ke candidat bon est-ce que Aleb se ka okewa Shogel be se ka présenter élection natala wa kuma la sugna bon Shogel côté ou a fora charti ko no gouvernement ni mamo gouvernement ko ni fauna ko ite kande o be charti ko no bi mais charti ko no fen chama fale na dem ah même min fi mais o ma fale o ba ko no mais se ka fale bon mo ko tishini non mais bi o ba ko no d'accord donc min do maintenant je crois que même Shogel aka famina ko ti dore transition mi nya chukumi non je crois aka famina ko ti dore abi nya chukumi al nasro ni na te kungel na kele fen chamana mais aka famina ko ede aka non même ko formula parce que il y a jatemina en tant que chef de parti politique comment ça se fait que Aleb na élection
préparer ka tila k'o perdu. C'est compliqué comme ça. Non, mais qui vous a dit là, il va y avoir un politique nous ou béjoro parce que nous il y a aller parce que lui il dispose des moyens financiers de l'État. War de baler boulot, fin budget de boulot. Donc lui il peut faire des campagnes au CT nous n'y follow. Donc maintenant là les oubli là ka campagne ka avec gouvernance qui avec la campagne ka est-ce que vous allez favoriser donner ka temeto. Même fille Mali jamana ñemogoya jamana président ya ka jɔyɔrɔba sɔrɔ jamana kɔnɔ o faralen tɛ jɔ la o faralen don jabaru masare la kunu an kɔrɔ yan i bɛ ka gagné na a fɔra ka gagné na de o an ko k'a ma gagné ale ko k'a gagné na mais san fila kɔfɛ ala nana ka na ye ka fanga yɛlɛma donc an ka jamana in kɔnɔ plan tɛ ɲɛ o n b'o f'i ye dɛ an ka jamana in kɔnɔ plan ma deli ka ɲɛ fɔlɔ jamana sigi kan don quoi parce que i bɛ caman na wa o politique fɛn wa an ye politique mɔgɔ ye an b'a fɛ o tɛ jamana in dɔn quoi bon ala ye garijɛgɛ dɔ dɔn na ne ni maakɔrɔw sigira Seydou Badian yan'a bi sa ne bɛ taa an bɛ baro kɛ Amadu Jikɔrɔni yan'a bi sa ne tun bɛ mɔgɔw fɛ maa minnu n'a bɛ sigi su fɛ an bɛ baro kɛ o ye jamana tariku fɔ an ye jamana in sigira cogo min a tu tigɛra cogo min jamana nana cogo min indépendance kɛlɛ kɛra cogo min an bɛ caman dɔn a la bon maa o maa i b'o dɔn complot ma de plan ma deli ka ɲɛ jamana in kɔnɔ. D'accord n ka question laban monsieur Sarr n'i y'a jateminɛ ka Alpha Umaru Konare bɔ a la Mali kɔnɔ président Sima ka ma da la laban Milmo ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ a ko dɔ bɛ président na mais caman bɛ fasodenw yɛrɛ fana la jamanadenw yɛrɛ la quoi bɔra o y'a nɛni o y'a buruja kosɛbɛ mais n'i y'a jateminɛ e yɛrɛ ɲɛ bɛ solution jumɛn de la sisan parce que wagati bɛɛ ni dɔ sigira i b'a ye opposition dɔ bɛ créer olu bɛ na ka na fɛn minnu man ɲi u b'olu dɔrɔn de pointer du doigt pour que ka mɔgɔw fila funteni ka mɔgɔw dusu bɔ k'an t'o sira kan est ce que e yɛrɛ bolo ni jamana ko in a bɛ se ka basigi président ka 5 ans kɛ k'a ka 10 ans kɛ ka taga après Alpha e yɛrɛ bolo solution jumɛn de bɛ se ka na pour que o bɛ se ka kɛ. Bon wajibi don mara ka ɲa mara kɛcogo ka ɲa wajibi don jamanadenw haminako ka ɲɛnabɔ parce que mɔgɔw b'a la an ka sariyaw falen an ka nin kɛ tan an ka coup d'état ka kɛ crime imprescriptible ye nin ye nin ta nin ye nin ta o si tɛ koyi n'i bi jamana kunna ko jamanadenw ka jiko i ma se k'o ɲɛnabɔ u ka kalanko ma se ka ɲɛnabɔ sɛnɛ ma don ba la min ye kuranko i ma se k'o ɲɛnabɔ jamanadenw bɛ wuli k'i gɛn o tɛ c'est-à-dire saraka t'u la. Le seul remède contre la corruption, contre le coup d'État, c'est la bonne gestion et le développement de son pays. Mais est-ce qu'on peut faire ça en 5 ans, monsieur? Non, c'est pas qu'en 5 ans. Les Maliens sont pressés. Imagine, Assimi Nana, il n'a même pas fait 3 ans d'abord, on crie, ça ne va pas, ça ne va pas. Mais quand on ne donne pas le temps, est-ce que ça peut aller? Mais qui, John ne veut qu'à couler. Parce que même fille, nous pas la comment, même nous me faisons encore un parce que chama ma bara wɛrɛ dege politique de ka baara ye donc u bɛ politique jɔyɔrɔ de kɛ ka se ka wari sɔrɔ ka dɔnni sɔrɔ ka du balo ka fɛnw kɛ bon ni o politique jɔyɔrɔ bɔr'i bolo i bɛ degun dɛ wa n'i degunna fɛnɛ i b'i kule n'i kulela a bɛ se ka kɛ kulekan min mɛn a bɛ se ka kɛ kulekan fana tɛ mɛn donc pour moi je crois que le moment est venu an ka o dépasser bi mun de b'a la ka kɛ min man ɲi an k'o fɔ o man ɲi ka lakile bi mun b'a la ka kɛ min ka ɲi an k'o dilan ka taa fɛ k'o laɲa ka t'o sira kan bi wolomasuru tabagaw u caman ko alhamdulilayi maramafɛn ɲuman b'u bolo u bɛ condition kɔnɔ pour la plupart hali n'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ kan ka fara a kan o kɔni ye tiɲɛ de ye kunu gire Nampalé mana radio derrière drone attaque terroriste à Sumpi, le camp malien de l'armée malienne est tombé, attaque à Djabali, attaque à Guiré, attaque à comment on appelle ça, à Nyafunke. Mais où de qu'on faut? Mais bi, enfin maintenant qu'on met, anga kanga chi, kanga marafon takatanaï. Ah bien, en boro qu'on a, ce moment est révolu aujourd'hui. Donc, il doit de c'est pourquoi moi je rends hommage au chef militaire. D'accord. Chef d'état-major de la ministre de la Défense, chef d'état-major général, chef suprême des armées, les commandants des unités de combat. Vraiment, Neboufou, dans tes folies. D'accord. Donc ça, on connaît. Maintenant, sur le plan de la gouvernance,
Wajibidon, il faut améliorer les choses. Il faut que nous dotons notre pays d'un plateau technique. Et je crois que au lieu de bara ou kanka qui est priorité, au lieu de kanka qui est kaira malien. Maintenant, la lutte contre la corruption, c'est une lutte de longue haleine, quoi. C'est-à-dire, la République tchèque, c'était il y a 20 ans l'un des pays les plus corrompus d'Europe. Mais aujourd'hui, les classements d'Agaladje, c'est l'un des pays les plus sérieux d'Europe. Bara de Bokeh. Donc, pour dire que si la mine tarano et Malika Kaire taille, ma aurait on a fait un dictant. Malika intérêt au début de défense. Bekiga Jamana Worobuka Hagé n'a vraiment pas. Ça, c'est une option que rien ne doit pouvoir remettre en cause. En Canada, Jenaï, Sababu, Sababu Beni, c'est la mine tarako tient, Amani à la fin, à la cause, Sababu la jo. D'accord. Monsieur Sarr, venons maintenant aux victimes des 10, 11 et 12 là. Ani mochama be ka fo ko aw be herem na bi ko ulur ka ceserido ko parce que le sara ni aw nana CNT la ministre la député aw ni fewna alors en dun tunya ka fo ko na tunana ko aw na fere ken pour que u ka ko imbe se ka nyina boto jusqu'à présent anya bala tatega mena système ka bo victime nunu ko be to ko di aw bulo est-ce que aw ma nyino ko wa Idriss victime nunu somo ko be balode ou be bedon ni nous ça nous dans notre culture mati refo mi justice à côté la justice au Mali est indépendante encore nous ba don justice ka bara obestina parce que do ere milendo do ere bi kasola a kokoro wa ni ala sonama ambe wulika josugu bela wala sa munu ordre dit, nous y a exécuté, nous y a accompli. Ou quand vous voulez boire c'est 13 ans après. Où je me barre la jugement, donc le temps de la justice, c'est pas le temps des hommes forcément quoi. Mais mi victime nous qu'elle nous le dira toi. Ambalaka demain mine douye. Amassé ango dakene quand lui est bouton. D'accord. Ambala ka dema ne ma mo wore ta fo de ne bin ta de ne bala ka min kuye ne to fo parce que ni ya fo ya chi olu yere ba don d'accord wa ala ba don olu yere ba don so mo ba don donc ka fo ko nyina nu ko bo oye mo wa mo munu be fe ka mo la fontaine mais je crois que ala be ala nyebe ko bela bakara ala nyana makala ba meno di anga malien were ma parce que ni ya me ko faso don faso nyama faso don de be no bon ni faso don be de guna c'est que ça va pas quoi parce que moi ben faso don be boire pour que ko lera de ka conditions améliorées pas que ka politicien nga conditions améliorées ou bien kana coup d'état ko do kan uski fangala mais on a tendance à voir que chaque fois ni changement nanake Madori la condition be fallait mais ni jamana den kelen ga condition te fallait tout le temps on est en train de les manipuler les faire sortir dans la rue ni do sigira uta jama olbe nyina jama ko doro be to jama kelen takana ol jama kelen gentuguni mais vraiment don c'est ça. Quelle solution vous avez pour ces peuples là vraiment affamés, ces peuples qui crient vie chère, ce peuple qui en a marre. C'est vrai on soutient la transition, c'est vrai anga yerma horonya segina ma c'est vrai ni be tien ngani konobara kongora ka ce niveau de là donc les faire comme don c'est ça au quel nous comme monde blessé pour que malien dom c'est que la fia parce que bête c'est que la fia nous on fait en même temps mais ni jama femme pas c'est que la fia au de causa mais quand fin droit chess river ma horonya segina ma tiena de maroka segama mais na kono be rab ka langolo ya o fena ma ça de donc jume de be e bolo ka fond anye ni c'est kan hakli sigi mamnu be kan flé obe comme bara de ke obe comme interpellation ke pour que tiens la gelen banka be buli ka bo nganto parce que bi ibe taka sugoro sai ba me ko kemen bi sa ba shini bi se kan ba me akara kemen bi nali contrôle le tin wa mu ne be fin be yele mala hal kaba mu nan tuma san tantan au ben na fo bi nan na bébé do fara ga fin ngantin donc on ne comprend plus rien quoi obe comme ndege bon vraiment Idriss kan nyanga jaraim wori kama ne wele bla mali chifina koma amna la jere doke d'accord angata Sénégal même vie comment bena tu as oublié que Sénégal parce que même vie ni amma wuli ka Sénégal ami malochini d'accord
Nabi est un chevinaga là. Le métier le plus facile, il veut trépied sans droit, il y a téléphone, il fallait que maman n'ait namne. Ah, Kassabi, ah, nya gauchi, dit Kassa gauchi, il vit joli blanc orange monina. Yeningata. Bon, Idriss, il y a Google gauchi, il t'a serré. Hein? Il tomati dans en fait, quand ça va où il fallait. Automati, il faut au con na kenda là. Il veut guan sene, il veut kaba sene, il veut malo sene, il veut nyon sene. C'est vrai. Ou bien il michi demande ni ko bla wara do kono. Non non bi fere we ba bla emboucher les ba enfin. Nous on pense que moi je pense que avenir ou était jamana na ni senete. Les dalé ndori là. D'accord. Donc tout doit être mis. Tout doit être mis en œuvre. Idriss. Mais c'était bête. Bon, même si c'est qu'on l'a gelé, nous avons jamais comme Fantanga Bara. C'est comme ça on considère l'agriculture. On a fait au Sénégal la cultivateur. Alors que pour moi je suis un cultivateur. Alors que Bakar Toukoula l'a bien. Oui, Bakar Toukoula dronté. C'est la directeur de Bango quoi. Oui, mais ebe jamana chuma domi bora nogolandi sénété. Non, non. Chifinaka o bolla ka bo Sénégal la ko bina duguba kono bita minna. Donc ko be ke vidéo mani. Donc ko mega activiste même mo nini. Mais on a segué à ta Sénégal. Maouyo de fond, à Coco, nous aurons réussi si nous arrivons à cultiver pour nourrir tout le peuple chinois. Que chinois donc, aïe Sénégal ka chinois balou. Aïe Sénégal quoi il y avait avec fini chinois bado. Ni moi fini sur le cadre, kadumuni sur le cadre et mal la fialie. Donc c'est pourquoi, au sein de notre parti, on a un programme lancé en janvier, où nous allons recruter des jeunes pour former Sénégal cadre. Nous avons essayé de kadugolo do lueta yinu ye ukata Sénégal samia kono samia kalo savai ukato ka kalo kaba hectare sava sene o kaba beche o non fere o be bla o jufa kono ni mi me téléphone fere kanu ni mi me activité ni mi kanu en attendant que samia wara ka se ta do wara sene on bu o bara réflexion na document yere be banendo baza koko be ni Sénégal ma ke ka jamana balo ame fula. D'accord. Donc nos jeunes doivent retourner à la terre, doivent aller cultiver la terre. Ne me flâne, ça me a gagné ça me dit de machine quand est bon quoi. N'importe ça de gars. On est à barabaga barade. Quand on non ko ni ni borike. D'accord. Bon o est mignane politique magnane. O est mignane ni bodon. Donc vraiment vraiment nous me sentons là enfin besoin na sente je quoi ala besoin oui ni jora itala di ibike nyango ni hasidi quoi suba ala besoin e ga kenebi asile me ameka masala do dans les docteurs so la tsika wila ire ala son de là donc c'est vrai donc kana jo itala ala mi no waye kana jo ala donc vraiment qu'il faut quand la me bra bela jele faut ka do ke al samale nga nyogomne kata sira kelen fɛ ka jamana in ka lakana sabati hɛrɛ a bɛ na dɔndɔni de wa n'a nana dɔndɔni jamanaden bɛɛ b'a sɔrɔ dɔndɔni. Voilà donc médiatique lajɛbagaw ni tun ye ani an balimakɛ Nuhum Sare ye ɲɔgɔn bolo je pense que an ye ɲininkali fɛn fɛn tingo a la a kɔni a ye a jaabiw di an ma maintenant aw fana bɛ se k'aw hakilina bila commentaire la aw kana ɲina surtout ka vidéo ninnu aimer o ni k'a partager cogo min na mɔgɔ caman bɛ se k'a lajɛ an tɛ ɲina tuguni an bɛ segin an b'an ka sponsorow fo n'o ye Aba Immobilier le jeune mun bɛ se k'i ka so jɔ k'a kɛ Faransi États-Unis plan ye k'a d'i ma k'i to Mali la an bɛ tila an bɛ tap sainte mɔgɔw fo olu minnu sera k'a permettre k'i to Europe ka wari ci k'a daminɛ 1 euro la ka taa se 2000 euros ma ka na Mali la avec 2 euros seulement de frais donc monsieur Ndoumsa vraiment b'i fo c'est moi qui vous remercie a diyara n ye a ka d'an ye de temps en temps ni actualité politique bɛ yen nɔ n'i bɛ se k'an permettre an kana débat ɲɔgɔn fɛ parce que a ka di anw ye ani maaw ka kuma min ninnu u ka kunkolo b'u hakili kan dɔɔni u ka kumakanw basigilen don togo min na jamanadenw bɛ se ka walawala sɔrɔ kow la vraiment an b'i fo a diyara n ye kosɛbɛ. Invitez-moi sur votre plateau. Inch'Allah. An ka plateau cɛ man ɲi. Problème foyi t'a la ni kumakan laban b'i bolo. Non k'i fo a bɛ baara min na jamana kɔnɔ n'o ye ka kunnafoni sanuma cɛri ala k'i dɛmɛ. Ami ami ami. Ka conseil dɔw d'aw ma a kana aw kɔfilɛ. Inch'Allah. Parce que ni kɔfilɛli kɛra dɔrɔn
i bɛ objectif min na i tɛ a sɔrɔ. D'accord. Wa dɔ bɛ kɛ bɛɛ la. Dɔ bɛ kɛ bɛɛ la. O de kama ko bɛɛ dara anw kan. Dɔw yɛrɛ taara u fara ɲɔgɔn kan Segu k'u b'an danga. O bɛɛ kɛra jamana in kɔnɔ yan. An ka diinɛ tɛ danga dɔn koyi. An ka diinɛ bɛ duwawu de dɔn. Mais vraiment an ka taa n'an bɛ taa an bɛ se. Ni Ala sɔnna ma. Ko in bɛ kɛ Ala ta ye Mali bɛ lafiya. Baasi tɛ. D'accord donc an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw salam alaikum aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.